November kalo tile mugan ani naani san ba fila ni mugan ani kelen an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ aw sigi sanga n'a ka wagati k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni min n'a bɛ lase aw fɛ Mali kunnafoni.net ale jabaranin ka tɛnɛ fo ka taa se juma ma ale waati selen ni a y'aw bisimila. Anga bi kunnafoni daminɛ la an taa sikasokaw olu fɛ no kunu tarata n'o bɛnna November kalo tile mugan ani saba ma san ba fila ni mugan ani kelen u ka dugulamaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka sigi ka kuma ka o kɛ sigi ka kuma min yɛrɛ n'a bolila gɛlɛya min bɛ u ka kalanso olu kɔnɔna la ni wagati na u ye sigi ka fɔ kɛ o ka laɲini yɛrɛ ye fɛn min sa o de ye ka se ka gɛlɛya ka se ka fura sɔrɔ o la cogoya min na ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna Sikaso n'a lamini maaw olu fɛ a musaka o bɔra UNICEF ale yɔrɔ la. Amina Kajuru nana Kajuru sa Kajuru sigira dɔ bɛ yen ni ale bɛ wele ko kɔkɔ ni wagati in na kɔni olu ye dɔgɔkun kelen ni ka o de kɛ miniji ɲuman u tɛ ka o sɔrɔ u ka dugu o kɔnɔna la SOMAGEF ma olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko ni jiko gɛlɛya in ye u sɔrɔ k'a sababu bɔra Kajuru ni Zegu a sira min bɛ ka dilan olu ni ɲɔgɔn cɛ jiko gɛlɛya in bɔra o fanfɛla de la. Yoroso u ye zomba naani ni ka olu minɛ a zomba naani yɛrɛ la sa bogotigini fila bɛ a la u y'u minɛ November kalo tile mugan ani saba a kɛra kuri dɔgɔjɔ o kɔnɔna la kuri yɛrɛ ale bɛ Yoroso o lamini na a kɔnɔna la sa jagokɛla caman y'a yira k'a fɔ ko ni maa minnu n'u olu minɛna k'u kɔni kɛra sababu ye ni ka suɲɛni kɔni kɛ ka dadigi kɛ olu la kosɛbɛ muso dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ale ka baara ye ni ka lemuruji ka o de feere ale ka fɔ la ko u taara lemuruji san na ale fɛ u ye lemuruji 100 de sa nka u kɛra sababu ye ni ka taa ni sifɛ wari 180 ye ko o de suɲɛ ale kunna u ka baara ye fɛn min sa ko de ye u bɛ parfum ni ka o de fiyɛ maaw la walasa ka se k'u ka ni baara jugu ni ka ale kɛ Yoroso tɔnbolomaw ni wagati in na ni maa ninnu u bɛ olu ka bolo kan. Sigikafɔ min ni a kun bolodalen don an ka jamana o kɔnɔna la n'a bɛ fɔ a ma ko Assise nationale ni wagati in na a kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ Assise nationale min yɛrɛ ni ale baara kun kan ka daminɛ November kalo tile 23 tɛmɛnen na ni ka taa kuncɛ December kalo tile 26 la an ka jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a sababu kɛra maa caman de bɛ yen nɔ olu kɔni ma sɔn sigikafɔ in ma ni wagati in na. Bi November kalo tile mugan ani naani san ba fila ni mugan ani kelen su nɛgɛ kaɲa kelen o wagati la sa sirabakan kasara dɔ o kɛra Faya fanfɛla o la min n'a yirala k'a fɔ ko camion 3 olu de kɔni donna ɲɔgɔn na nka camion 2 bɛ yen nɔ sa kelen bɛ yen nɔ cɛncɛn de tun bɛ o kɔnɔna la kelen dɔ in fana bagan caman tun bɛ o fana kɔnɔna la maa 17 o de tun bɛ ni bolimafɛn ninnu o kɔnɔna la maa 3 olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ wa bagan caman de bɛ yen nɔ ni o ye sagaw ye olu kɔni fana sara a yirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu joginna olu ta teliyala ni ka taa n'olu ye Maraka kungo ale kɛnɛyaso kɔnɔna la. Ni wagati na Maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dusukun kami-kaminen don k'a sababuya kɛ an ka ɲɔrɔn Sirifukɛ ale denkɛ ni o ye Seyidina Ali Hayidara ye sa an dabama ka wele kɔni sera ale ma Tunisikaw ka jamana o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ November kalo tile 15 tɛmɛnen u ka kalanden dɔ o kɔni de ye muru ni ka a turu banbagatɔ in ale la min ni u y'a ta ka n'a ye an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ka se ka furakɛli kunfɔlɔ olu k'a la u y'a ta ka taa n'a ye November kalo tile 22 tɛmɛnen Tunisikaw ka jamana o kɔnɔna la walasa ka se ka taa furakɛli tɔ olu lase an b'a yira u la k'a fɔ ko a kɔni ma se ka a ka nin joginin da ye ni ka ale kun ani tora a la kunu sɔgɔmada an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ani fure bɛɛ lajɛlen ye ala ka limaniya di a kɔmɔgɔw ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso ka olu ka jamana o kɔnɔna la u ka wolomasiri maa 36 min ni olu fagara maa 53 la sa ni a kɛra Inata ale bɛ Sum dugu o la n'a kɛra November kalo tile 14 tɛmɛnen u ka janajaw bɛɛ kɛra November kalo tile 23 san 2021 janaja ninnu yɛrɛ kɔni a kɛra dusumakasaba o kɔnɔna la.
Ambi kuna funda tuguni Gambika uka jamana o kɔnɔna isa ni wagati na uka jamana ɲama kalafili baaraw ulu be sen na jamana ɲama kalafili min yɛrɛ ni a kan ka kɛ décembre kalo tile 4 nata in na san 2021 ni ye jamana ɲama kalafili fɔlɔ ye kabini Yaya Jammeh ni ale kɔni bɔra fanga la n'ale ye jamana in ka a mara san 22 o kɔnɔna la Yaya Jammeh yɛrɛ a talen kɔfɛ ka bɔ ka jamana kɔnɔna la n'o bɛnna janvier kalo san 2017 o ma maa min ye no o y'a nɔ labila sa o de ye Adama Barrow ye k'aw hakili jigin k'a fɔ ko maa minnu kelen do ka u kan bɔ jamana ɲɛma kalafili ale nɔfɛ a maa bɛ t'i jɔ maa 6 o bɔɲɔngo la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadama tun bi an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ kan hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kunnafoni la halisa an tɛ sɛgɛn k'a fɔ aw ɲɛna an ka Mali kunnafoni application ale bɛ sɔrɔ nin wagati in na Play Store o sanfɛ aw ka taa ni ka taa télécharger k'a bila aw ka téléphone kɔnɔ lafiya ale ni damu la aw ka to an ka vidéo ka aimer ni ka to ka a partager aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ